Bismillah, actuel média de Bani Flebaraw, Arabi de Rokun Kibaro Kenaka, ni Bakurbawi. Kabini octobre kalo tiletan kelen temeni, essentiel gasoil son wadigna ni tay. Ola, passager d'Obega ou Damakashi, ni paso son way, ambe wala wala likawi. Kata octobre kalo tile wolonvla, kata black le bisabala, samba fla anmuganani. Mali et moi urbain la yenamaya. Ni donc ko falen sigira bien selege nani tomba fe ni oedomi. Kabini samba kelen tema konoton ani bishegini woro. Ambe na nyefole kawi. Bismillah kokura actuel média de Bani Flebaraw Arabi de Rokun Kibaro Kenaka inafo atufara chukamina bakurba kono alamsado octobre kalo tile bisaba ani kele samba fla anmuganani moi urbain la yenamani kunche baraw kera Bamako ni nyana jen sigira direction de l'urbanisme et de l'habitat fait nyinantan blala okum min kono ode shifina kawka babu jonjon bila Canada la wala saka famiyali soro anga jega Abdoulaye Maiga soro lunaje Octobre kalo watiye min konnana don belebele ba flabe nyanamaya do min talendo ka nyeshi duma ni obe nyanamaya octobre kalo tenen folo ani do min talendo jiyan kono ka nyeshi ndugu bawma ni obe nyanamaya octobre kalo tele bisabani kele ni do flambe nyanamaya la anga jamana kono jamana ka chakeda mimbe nabi fama ko direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat naga bara nyeshi nundu dugu du fogata se dugu sigi togoma wa babu flade tara adun kama ni odoy shifinakaw ka chesiri wala sa nyanamaya nyumam siga ke dugu baw kono ka keni jamana ka foroba yoro tanganiye ani shifinakaw ka bara ka keni wati yelemaye ani dugu tanye. Ces deux sujets sont non seulement d'une importance capitale. Ni babu flami tara anafa ka buku sebe kadaka anga dubaw la kanani ani wati yelema kumbeli olu anga shifinakaw fana kungoy shifinakaw ka chesiri ani wati minandia de batu dugu bi siga tanye ani ka dobo wati yelema kololola anga jamana be gelala ni wati la wa wati yelema be ga cheni mi ke bi jengono adegum bilele ba be dugu bawrika wa gela fefe be bo ula shifinakaw bi siga fere jonjon soro ala qui de plus en plus s'élèvent pour réclamer des actions concrètes et immédiates. Mali kono shifinakaw joro ka bon kosebe jamana itanyela ode kama nyine babu flamin sugandira atara shifinakaw kama amadu ko shila nyina ji cheni mun kera chamaya da changement climatique ani en reka comportement donc jeunesse c'est ndona là parce que yeye jatemina ke baso amadu la jeune de kacha donc atsaka ke jeune ko donc ni jeunesse c'est ndo baro bala kuya matrafa o ko korba nae et donc nous bara femme avec ça we ka baranye dans l'avenir donc on kama jeunesse de la kolonyama et activité na nindo no nyana mali la bara doni baw kumbe keneka ni obitaleke so jolaw so plambolaw géométrie fogata se meri la kauma wa ubewu sugiyoro glan ka keni nindo no ye ni y'a fɔ ko dugu a bɛ daminɛ sigidaw la an ka togodaw la ka yɛlɛ sanfɛ donc i se ka dugu kungo ko fɔ n'i ma commune miiri ninnu wele ka na an fana an nana ka an ka laɲiniw fɔ non seulement ka jira an bɛ baara mun na ka ɲɛfɔ an ka délégation spéciale bi o bɛ baaraba la an bɛ yɔrɔ saniyali kow la an bɛ caniveau kumaw la an ka sirabaw an b'a lajɛ k'olu dilan cogoya min na bi an bɛ nin kɛnɛ nin kan ka yira k'a fɔ communicati an bɛ an nana ani an tɔɲɔgɔnw ka échanger n'o ye ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma a ka yɔrɔ la a bɛ kɛ cogo di an fana ka yɔrɔ la a bɛ kɛ cogo donc ka bɛɛ a ka expérience fɔ ɲɔgɔn ɲɛna pour que an ka se ka solution sɔrɔ. Mois urbain ni obi tale ke octobre kalo kan ale ɲanamayali baaraw bilala sen kan diɲɛ selege naani tɔnba fɛ kabini san 1986 a ɲanamayali kɛkun de ye walasa ka se ka kuma gɛlɛyaw kan minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ ɲɛsin sow ani duguw ma ani ka fɛɛrɛw bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye dugu bɛ se ka yiriwa cogo min na ani ka miiriya ɲumanw ta diɲɛ jɔliko ɲuman na. Tolier walma carrossier olu ye maye minnu ka baara bɛnnen do ka mobili nɛgɛ labɛn accident kɔfɛ ni maa caman bɛ ka olu ni mécaniciens ka baara ɲagami u tɛ baara sugu kelen ye sabula Tolier ka baara tɛ mobili moteur yɔrɔ dilanni ye an bɛ se ka mun de dɔn ko in na Senabu Geye bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Tolier ye nɛgɛ baarakɛla ye min ka baara ɲɛsinnen do ka mobili nɛgɛmayɔrɔ tɔw dilan min tɛ moteur ye i n'a fɔ mécaniciens Tolier baarakɛlaw fana b'u ka baara in kɛ garage caman na ka sɔrɔ
bara fila ninnu tɛ kelen ye hali ni mɔgɔ dɔw tɛ bara ninnu dafaranw dɔn. Tole bara ye mɔbili yɔrɔ minnu bɛ gɔlɔn ani mɔbili accident kɛ kogoyan fan fɛ o tole ka bara ye quoi. Dɛmɛbaga ko b'an na dɛmɛbaga ko bɛ baarakɛminɛn ko b'an na n'a fɔra baara kɔni se ka na o dɔnni b'an na mais ni dɛmɛbaga tɛ a ma nɔgɔn quoi. A kɔni mana jigin bon ne nɔgɔ ka cosu wari ma nɔgɔ cogo cogo o daminɛ 100 wɛrɛ de la bon a bɛɛ b'a la mais cɛ ka ca ni muso ye. Mɔgɔ dɔw bɛ tole baara kɛ ko ɲuman kɛ. Ibrahima Sise n'o ye tole baarakɛla ye Lafiyabugu ale bɛ tolew ka baarakɛminɛw a n'a nafaw fɔ an ye. Bon an ka tole baara tɛ taa minɛ minnu kɔ a du sɔrɔ man di an fɛ yan. An yɛrɛ bɛ du sɔrɔ de n'an ka mɔgɔ min bɛ taa kɔfɛ an b'an sara olu la olu bɛna an sama a minɛn dɔw la. Vɛrɛn b'o la vɛrɛn électrique b'o la ni mobili choc kɛ sisan i bɛ vɛrɛn min don a kɔnɔ ka a sama ka labɔ k'a bila point na olu b'o la ani tavirigiri min b'o la bon an ka yan numuw bɛ dɔ dilan a tɛ kɛ ko minnu bɛ bɔ tubabula ka na bɔ ani daga min sigilen filɛ tan karibini daga min sigilen filɛ an mago bɛ se ninnu ma ka baara kɛ n'olu ye i n'a fɔ nin filɛ ka sudɛlɛ min kɛ sisan chalumeau la an mago bɛ se chalumeau ma ka baara kɛ n'a ye olu bɛɛ b'an dɛmɛ an ka baara kɔnɔna na quoi. Bon nafa b'a la tant que i kɔni ma baara wɛrɛ kalan ɲɛnamaya la baara min kɔ i bɛ ka denbaya balo a la i bɛ k'i démerder a la hali n'i bɛ dɔrɔmɛ 2 de sɔrɔ o ye nafa dɔ ye quoi. Hali n'i ma miliyari sɔrɔ a kɔnɔ mais n'i ye dɔrɔmɛ 2 min sɔrɔ k'i ka denbaya sutura n'o ye o ye nafa belebeleba ye. Mécaniciens ni tolew ka baara ye baara sugu fila ye minnu baaraw tɛ kelen ye. Saka Jara ni o ye mécanicien ye Jikɔrɔni ale bi dafara fɔ an ye min bɛ baara fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Bon an ni tolew différence ba bɛ an ni tolew cɛ parce que ka sabu kɛ mun ye an ka ko basilen bɛ mobili motɛriw ni a suspension ni fɛnmisɛnnin wɛrɛw kan mais min ye mobili gɔlɔnna mɔgɔw ko min tɛ se ka récupérer tolew de b'a récupérer bon ka da hali o yɔrɔ dɔrɔn ma an n'olu tɛ hukumu kelen kɔnɔ. I n'a fɔ baara tɔw tole baarakɛlaw bɛ gɛlɛya sɔrɔ u ka segu n'u ka dɔnko la. Bon baara la dengun tɛ ban tant que i bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ baara kɔnɔ dengun tɛ ban e bɛ baara dɔ kɛ niveau dɔ la a bɛ ɲa mais client dɔ bɛna calabanciya k'i la a kan ka warini min d'i ma a bɛ défaut dɔ kiri ka baara la a yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ ko baara ɲana mais a bɛ tila ka défaut dɔ kiri ka baara la i ka baara ma ɲa. Dɔw bɛ se ka kara ka pièce san bon se ka kara baarakɛla sara o client caman bɛ yen o ye pièce san wari baara mais baarakɛla sara cogo di u bɛ kara ka pièce san ni wari la mais e ka 2000 2000 cogo di a client dɔw bɛ yen u t'a sara yɛrɛ u bɛ baara kɛ a dɔw b'a fɔ n bɛ taa ka na i t'u ye yɛrɛ mais o de ni baara ma kɛ fɛnɛ ni ka baara ma kɛ ni y'u ka wari dun ko baara ma kɛ o problème ka jugu n'a bɛɛ mais e b'u ta kɛ a tɛ sɔrɔ. Mɔgɔ man ka mécanicien baara ni tole baarakɛlaw ɲagami tuguni. Bamako tole baarakɛlaw fana b'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ ka d'a kan u fana b'u cɛsiri u ka baara la walasa k'u ka denbaya labalo. Kabini octobre kalo tile 11 san 2024 dɔrɔmɛ 10 bɔra taji sɔngɔ la ni o ye essence an ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni sɔngɔ jiginnen ye maa caman bɛ k'i dama kasi ko fɛn ma bɔ pasew la kɛrɛnkɛrɛnnenya la taxitalaw ani voyagekɛlaw responsable des transports ani passagers hakilina ye jumɛn ye nin ko in na Nana Kadija Kone taara section nationale des transports du Mali ni o bɛ Voxuda la an ka jɛ ale ka sɔrɔlenw lajɛ. Tan bɔlen litiri kelen na bon k'an ka dɔ bɔ an ka pase la a ka gɛlɛn. Walasa jamana kɔnɔdenw ka nimisi wasa sɔrɔ ONAPU ye tajiw sɔngɔ jigin ni dɔrɔmɛ 10 ye kabini jumadon octobre kalo tile 11 san 2024 o min kɛra sababu ye ka kuma caman wuli jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sotaramantalaw ani voyagekɛlaw fɛ ka kɛ ni jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ nin waati in na maa caman de y'a laɲini ko dɔ ka bɔ pasew la taxibolila dɔ bɛ ɲɛfɔli kan ye. Carburant ko na faamuya ka dɔgɔ dɔɔni sabula an b'o fɔ ka da min kan carburant n'a bɛ yɛlɛ o bɛ bala k'a yɛlɛ litiri kelen i b'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 10 bɛ yɛlɛ a kan yɔrɔnin kelen o tɛ fɔ population ye mais ni dɔ bɛ bɔ carburant na o b'a bɔ dɔrɔmɛ 2 dɔ bɔra a la mais dɔ min bɔra a la i b'a sɔrɔ sa min de bɛ yen o ka ca min bɔra a la ye de bon o yɔrɔ ninnu de bɛ population tromper dɔɔni. Mais ni station ɲɛmɔgɔw b'a kɛ i n'a fɔ o bɛ bɔ k'a fɔ cogo min na ko dɔ bɔra carburant na n'a bɛ yɛlɛ u k'an k'o kelen de fɔ population k'a dɔn nin de yɛlɛnna bon an ye joli de yɛlɛ an ye nin somme de yɛlɛ litiri kelen nin somme de yɛlɛnna bon an n'o ye chauffeur ye an yɛlɛ yɔrɔ ka ca an dɔnbaga ka ca an barokɛbaga ka ca
n'an ko an bɛ baara kɛ ni carburant ka baara ye i bɛ tilen ka bori bilahi client tɛ don i kun wallahi bilahi an bɛ ka tiɲɛ de f'i ye mais an bɛ client ta degun mun kan an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité y'a yira laseli dɔ kɔnɔ octobre kalo tile 29 san 2024 ko sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛlen don ka ɲɛsin kuma dɔ ma min ni commandant Dawuda Konate ta bɔlen don o min ye kasobon kɔlɔsibagaw ka syndicat jɛkulu maaɲɛma ye seli kɔnɔna na procureur y'a yira k'a fɔ ka dankari ta ka jamana sɛgɛrɛ ani ka jama lamurudi fanga kama nga fɛn min ka dɔgɔ parce que compagnie kelen tɛ se k'o kɛ walasa cogo min ko in tiɲɛ bɛ se ka dɔn ani bolo bɛ se ka da waleya in kɛbaga n'u dɛmɛbagaw kan cogo min. Donc c'est pas quelque chose qui dépend d'une compagnie en tant que tel. C'est un syndicat qui est là, ils ont fixé des tarifs, donc on est obligé tous de respecter. Oui, tiens, d'abord c'est son là. Donc on a beau prix là. Mais à mes wakati mina ko sisan ni a jate mina a ma nɔgɔn dɔɔni a ma nɔgɔn client ka côté la a ma nɔgɔn compagnie fana ka côté la parce que bon ni compagnie jate minɛ mobile de b'u bolo mɔgɔ de b'u bolo baara la sira tɛ sira yɛrɛ de tɛ mobile bɛ se ka panne sugu bɛɛ sɔrɔ bɛɛ b'a la donc vu tout ça hali n'olu fana ta kɛra hali tarifu doublé a tɛ fɛn tiɲɛ ye a bɛ bɛn a ma 2000 ni 400 o tɛ foyi ye ka sababu kɛ sira de tɛ yen fana u bɛ baara la yɛrɛ la an ka foli b'u ye u bɛ baara la sira tɛ yen. ni wele kan Charles Blé Goudé fɛ bɛɛ yɛlɛma yira wa a bɛ se ka politique koɲɛw ɲɛfɔ ko kura Kolowari jamana na. an ka jamana kɔkanko kibaruyaw la Irisi ye cakɛda dɔ ɲangi ni a bɛ wele ko Google ni a musaka bɛ ti jɔ $10 ban ani murumuru 5 la ka sababu kɛ Irisi jamana ni a ka gouvernement dɛmɛbagaw ka compte jɔsili ye ka bɔ kan. a kɛra sababu ye ka tiɲɛni kɛ o min na mɔgɔ 95 min tanyana ka fara mɔgɔ caman tununi kan ka kɛɲɛ ni ɲɛbila kunnafoniw ye min kɛra alamisa don octobre kalo tile 31 san 2024 a ye tiɲɛniba kɛ ka taa se finitigila ka 1000 ma passager mɔgɔ 10 minnu bila mɔgɔ 10 ni ye mɔgɔ 10 dɔrɔn ta a tɛ arranger e se ka mobili ta ka boli ten i lankolon i b'a boli ka mɔgɔw de ta bon en matière de transport de bɛ avantage b'a kɔnɔ an b'o fɔ dɔ bɛ jigin dɔ bɛ ta a comme taxi dɔ bɛ jigin dɔ bɛ ta bon an bɛ nɔgɔya kɔni bɔ a la a kɔni se ka fɛ an bɛ caman bɔ a la. jateminɛli la tajiw sɔngɔ jiginni ani pasew sɔngɔ yɛlɛnni olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o min na ni clients bɛ ka transporteurs kulo kan o wagati kelen na passagers fana b'a laɲini k'a fɔ ko dɔ kan ka bɔ pasew la ko barisa tajiw sɔngɔ jiginna o la opérateurs kan k'o kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka sariya ye hali ni o y'a sɔrɔ a bɛna jouer u ka sɔrɔ kan sabula ni hakilina ye lafiya ani wasa de passagers ma. Bɔlɔlɔsiraw ye yɔrɔ ye maa caman bolo walasa u ka se k'u ka feerefɛnw feere cogo min na. Bɔlɔlɔ kan feerefɛn nafa ka bon kosɛbɛ sabula a b'a to bɛ dɔ fara u ka sɔrɔtaw kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ni baara in tɛ taa farati ani gɛlɛya caman kɔ walasa ka faamuyali sɔrɔ nin na an ka jɛgɛ Mayimuna Dawu ka sɔrɔlenw lajɛ. Vente en ligne ni o ye ka feere kɛ bɔlɔlɔsiraw kan feere fɛɛrɛ dɔ don musow bɛ minnu matarafa ka caya a b'a to u bɛ fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye sanga kungurunin kɔnɔ. Bon ne ka feere fɛn ka ca ne bɛ samara feere n bɛ fini feere ni n ko sɔrɔ n b'o feere bon a ma gɛlɛn i n'a fɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na marchandise filɛ ni ne ye commande kɛ sisan n'u nana ne bɛ a filmer de ka kɛ image cɛ ɲuman ye pour que ni mɔgɔw y'a ye u bɛ se k'a nege minɛ cogo min na ka sɔrɔ k'a bila n ka statut sanfɛ Facebook ani TikTok donc une fois i bɛ publication kɛ i b'a ye numéro inconnu bɛ commencer ka message ci i ma donc u bɛ min fɛ u bɛ n'o f'i ye i b'a fɔ u ka taa capture kɛ ka na ci ma donc par exemple ni samara don u bɛna fɔ n bɛ nin pointure de fɛ nin modèle in na n'a bɛ yen n b'a fɔ a bɛ yen n'a tɛ yen fana n b'a fɔ a tɛ yen n'a sɔrɔ la livreur de bɛ n bolo n bɛ a bɔ k'a kɛ mana kɔnɔ k'u tɔgɔ sɛbɛn a kan n'u ka numéro a bɛ taa d'i ma f'i sigiyɔrɔ awɔ ça dépend kuma dɔ la ni arrivage kɛra i n'a fɔ bi ɲɔgɔn na ni minɛnw nana k'a to i bɛ se ka publication kelen kɛ samara kuma dɔ la a tɛ 24 heures sɔrɔ i bolo
kuma dɔ la fana a bɛ caya n'o ye. hali ni o y'a sɔrɔ ka sanni kɛ bɔlɔlɔsiraw kan a ka nɔgɔn sannikɛlaw fana tɛ dususuma sɔrɔ waati bɛɛ. ne delila ka sanni kɛ réseaux sociaux sanfɛ n ye fini san wa n tilara ka samara san olu kɔni olu bɛnna sababa ma mais n delila ka montre dɔ san o montre o ma bɛn sababa ma o ma kɛ ɲuman ye wa o tigi ko marque min don o marque fɛnɛ tɛ o la n y'a wele ka ɲɛfɔ an ɲɛna a ye n dɔgɔya f'an bɛna bila ɲɔgɔn na a dɔw bɛ bɛn ni mɔgɔ ɲɛnama ye a dɔw tɛ bɛn ni mɔgɔ ɲɛnama ye kuma dɔw la i b'a dɔw wele o tɛ sɔn ka appel ta. feerekɛlaw cayali bɔlɔlɔsiraw kan client dɔw ka dɔgɔyali ma fournisseur ɲuman sɔrɔli olu ye degun ye ni feerekɛla ninnu bɛ minnu sɔrɔ ka caya. Yɔrɔ la a ka fisa parfois c'est rentable n'i ye live ni fɛnw kɛ i bɛ commande ni fɛnw sɔrɔ livreur bɛ taa livraison ni fɛn ninnu kɛ parfois c'est rentable mais maintenant min yɛrɛ y'a problème ba ye bɛɛ de kɛra feerekɛla ye inconvénient ye dɔw bɛ commande kɛ i bɛ minɛn ta ka na n'i nana u b'u ban la et puis tuma dɔ la fana i bɛ livreur bila ka taa dɔw b'a essayer n'u ma fa ka dɔgɔ ma dɔw b'a fɔ k'a ka bon ou bien dɔw b'a fɔ coton tɛ a inconvénient ka ca o côté ninnu na quoi o b'a sɔrɔ tuma dɔ la e y'i ka wari don a la olu yɛrɛ de ka commande spécialement ne yɛrɛ par exemple dɔ ye samara commandé ne fɛ samara in yɛrɛ den kelen a fɛn yɛrɛ fɔlɔ n'i bɛna a ta en gros la a den kelen kɛmɛ seegin ne y'a f'a ɲɛna n'i nana ni samara a den kelen a da ka gɛlɛn n'i nana n'a ye i b'a ta wa ko ne ka na n'a den fila ye mais n'i y'a fɛ na jusqu'à présent a tigi mana samara nɔfɛ tuma dɔ la i bɛ fournisseur minnu b'an bolo a plupart an minnu bɛ feeremisɛnninw kɛ Mali la yan nɔ an ka fournisseur bɛ Dakar Lomé Cotonou an bɛ wariw ci u ma tuma dɔ la minɛnw tɛ na tuma dɔ la fana wari bɛ ci u b'i arnaquer tuma dɔ la fana i bɛ couleur ni fɛn minnu choisir a tɛ k'ulu ye i bɛ na fini bɛ na n'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ dɔ pannen don ou bien dɔ kamankɔrɔla bɛ cogo sugu dɔ la ou bien samara ninnu dɔw mobili a bɛ mɛn sira la fo fɛnw bɛ yɛlɛ yɛlɛ a kan tiɲɛni bɛ k'i bolo a bɛ dégrader tiɲɛni bɛ k'i bolo a inconvénient ba y'o ye. gɛlɛyaw b'a la i n'a fɔ dɔw bɛ a wari ci i ma sisan nɔ u tɛ fɛɛrɛ da a wari kan tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ e bɛ fɛn d'u ma prix min na u ka fɛɛrɛ bɛ tila ka tigɛ ka bɔ e yɛrɛ de ka minɛn na o gɛlɛya b'a la tuma dɔ la fana u tɛ livreur ka livraison wari dafalen ci o maloya fana bɛ feerekɛlaw fan fɛ u ka livreur fan fɛ parce que livreur bɛ sɛgɛn. an bɛ don min na i ko bi feere kɛli bɔlɔlɔsiraw kan o ye fɛn ye mun bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ o kama maa caman y'a kanu sabula u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la. sisan jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔkan kibaru bɛna lase aw ma teliya la Amidu Jara fɛ. an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité y'a yira laseli dɔ kɔnɔ octobre kalo tile 29 san 2024 ko sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛlen don ka ɲɛsin kuma dɔ ma min ni commandant Dawuda Konate ta bɔlen don o min ye kasobon kɔlɔsibagaw ka syndicat jɛkulu maaɲɛma ye. Seli kɔnɔna na procureur y'a yira k'a fɔ ka dankari ta ka jamana sɛgɛrɛ ani ka jama lamuruti fanga kama o waleyaw de bɛ kumakɛ in kɔnɔ walasa cogo min ko in tiɲɛ bɛ se ka dɔn ani bolo bɛ se ka da waleya in kɛbaga n'u dɛmɛbagaw kan cogo min. Jamanaw ka kibaruyaw la fanga signalama dɔ Kolowarikaw fɛ n'a bɛ wele Charles Blé Goudé y'a ka cɛbɔya yira jamanakuntigi kalata nata la san 2025 kuma ɲɔgɔnya dɔ senfɛ ani Faransi jabaraniso dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni a bɛ wele France 24 a y'a ka yetaw jira ka ɲɛsin Kolowari jamana ma ani ka ŋaniya ta walasa ka bɛn sɛmɛntiya Kolowari jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye. A ka fɔ la a jalaki wulili bɔli a ma diɲɛ kirisoba fɛ n'o ye Cour pénale internationale CPI ye a tɛ jalaki Kolowari jamana fɛ wa a jigi b'a kan politiki tɔn bɛɛ bɛ se ka sababu sɔrɔ. Blé Goudé b'a ɲini ka sɔsɔli kɛnɛ sigi ani dɔ cɛ Faransi sɔrɔdasiw sigiyɔrɔ ko kan ani Faransɛfa jɔyɔrɔ la a bɛ olu minnu jate u ka jamana gɛlɛya sababu ye. Ka kɛɲɛ ni sisan ko ye nin welekan ye Charles Blé Goudé fɛ bɛɛ yɛlɛma yira wa a bɛ se ka politiki koɲɛw ɲɛfɔ kokura Kolowari jamana na. An ka jamana kɔkanko kibaruyaw la Irisi ye cakɛda dɔ ɲangi ni a bɛ wele ko Google ni a musaka bɛ t'i jɔ $10 ban ani murumuru 5 la ka sababu kɛ Irisi jamana ni a ka gouvernement dɛmɛbagaw ka compte jɔsili ye ka bɔ YouTube kan. An b'a dɔn na Espagne kɛɲɛkɛɲɛ fan ni kɔrɔyan fan fɛ ni dɔgɔ a kɛra sababu ye ka tiɲɛni kɛ o min na mɔgɔ 95 min tanyana
ka fara mɔgɔ caman tununi kan ka kɛɲɛ ni ɲɛbila kunnafoniw ye min kɛra alamisa don octobre kalo tile 31 san 2024 a ye cɛnniba kɛ fo ka taa se finitigila ka 1000 ma fara dɛmɛ don kulu dɔ kan minnu ye ɲinini bila sen kan cɛnnibɛn in kɔfɛ u ka gouvernement ɲɛmɔgɔ Pedro Sanchez y'a yira k'a fɔ ko ka tile 3 tasibila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ye ni de bɛ dansigi a ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce a ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn ni waati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. La prestigieuse Université d'excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.